micro ma don filɛliba cɛ a n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ an ka foli b'a ye dantɛ foli min na kɛrɛnkɛrɛnnen na diaspora an b'a fɔ dantɛ foli min na ka da sababu min ka aw bi kɛ mɔgɔ caman de ye minnu b'an wele k'a ɲininka jamana in kunkanko la an b'a fɔ o la bi ye tarata ye n'o ye juillet kalo tile 26 ye san 2022 bi an bɛna na masala actualité kan bi a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na bi ani Aziza Traoré ani Bobo Mabel Jawara an de bɛna na masala bi kibaruya minnu bɛ jamana kɔnɔ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min Aziza an ka daminɛ la fɔlɔ i bɛ se ka foli kɛ ne ka minɛ bɛ kɛ i n'a fɔ i y'a daminɛ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka bɛn n'u ka waati cogoya ye an b'a ɲini u fɛ u ka ja ninnu cari kosɛbɛ k'u abonné a la sabula an bɛ waati min na nin an mago bɛ partage caman na surtout an bɛ constitution ko kuma min waati la mɔgɔw ka partage k'a cari kosɛbɛ an mago b'o la donc an b'u fo u ka timinandiya la k'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ u b'u yɛrɛ fo. Ouais, un micro venu là. Ah, ok. Ouais, non, bon. C'est juste un honneur pour moi qu'un plateau qui est Azizi. C'est un jeune talentueux que j'admire beaucoup. Ni do quoi. An bɛ filɛlibaga bɛɛ fo ka page fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na yan Mali Kura Kungo mɔgɔw k'u abonné a ka page kura do kan Mali Kura Kungo k'u abonné a kan kosɛbɛ donc ka foli kɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen b'an na Mali kɔ kan ni Mali kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko nin y'an sigilen faso ko de don an bɛ se ka fili n'an filila an bɛ yafa deli u ka hakɛ to an ye. Ok Bobo an bɛ don an ka kibaruyaw kɔnɔna na teliya joona joona an b'a daminɛ bi kunnafoniya min bɛ jamana kɔnɔ n'o y'an fa faso Maliba ye an b'a daminɛ ale la fɔlɔ ni mɔgɔ caman kɛra sababu ye k'an wele k'an ɲininka est-ce que tiɲɛ don ou bien nkalon don an y'a mɛn k'a fɔ ko mandat d'arrêt internationaux k'o dara mɔgɔ 4 kan a fɔlɔ ye ko ou bien nkalon don Bobo. Non Musa an bɛ justice fo k'a f'u ye hali bi u k'u cɛsiri justice ka fɛn min ye wari mana dun k'a kanu dɔrɔn wa tila ka fɛɛrɛ wɛrɛw boloda tuguni ka wari yɛrɛ tanga dunni yɛrɛ fɛnɛ ma mais k'u féliciter nin baara in na parce que ni i b'a ye k'a fɔ baara ko b'u kɔnɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la u kun degunnen don donc nin bɛ a fɔ k'a fɔ vraiment fɛn min ye Kasoge Mamadu Kasoge k'a féliciter ani magistrat bɛɛ que ça soit les magistrats perpétués juge minnu bɛ siège la k'u bɛɛ fo juge de siège k'u bɛɛ fo Musa ye ɲininkali mun kɛ o de ye k'a fɔ ko bi ko mandat mun bɔra n'a bɛ tali kɛ ni mɔgɔ damadɔ ninnu kan mandat in tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛna k'a fɔ kabini wagati jan journal yɛrɛ bɛ bɔ n'a ye cogo min na i n'a fɔ Finksi ale yɛrɛ bɔra n'a ye cogo min na o de ye k'a jira k'a fɔ blindé dɔw tun bɛ yen ko Marodɛr n'i ye blindé marque Marodɛr ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale ye société min ta ye o de ye Paramode o Paramode min filɛ nin donc olu de ye Mali de ye blindé 40 commande kɛ olu fɛ blindé 40 tun bɛ bɛn CFA wari miliyɔn 35 ma o miliyari 35 a fɔra ko ka 20% déposé o 20% min filɛ nin ye o tun bɛ di o tuma na kalo san 3 kɔnɔ chaque 3 mois an bɛ 30% sara o tun bɛ kɛ a dafalen mais an b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu kɛlen kalo 15 wari mobili ninnu tun kan ka livrer mais mobili ninnu ye o tuma na san 4 a ma livrer fo ka taa bila a kɛra novembre 2015 fo 2019-2020 i bɛ ka yɛrɛ ye Sirafili président wele ka kuma n'a ye donc pour que mobili ka livrer a kumanen ka kuma société in PDG ma n'o ye Ivor Ivanovic ye ale y'a jira k'a fɔ ko non Mali ye wari mun di ale ye o de
véhicule livré n'o ye mobili 10 mobili 40 na 10 de livré la o don y'a sɔrɔ wari yɛrɛ bɛɛ kun ye miliyari 35 mais miliyari 17 o décaissera déjà donc o bɔlen kɔ a la tugun o bɛna k'a fɔ affaire wɛrɛw bɛ yen mun wulilen don a la filanan blindé mun fɛnɛ commande kɛra blindé majɛ min farala kan n'an b'a fɔ ma ko surfacturation o kunuma bɛ t'i jɔ fo 57 milliards la parce que ne blindé in kelen jateminɛ a k'i n'a fɔ a feerela jamana ma miliyari 1 a den 100 bɛ bɛn miliyari 100 ma nka maintenant blindé yɛrɛ ye joli donc o n'a baaraw de enquête wulilen don donc i bɛna k'a fɔ maa minnu don fo kana n'u ye k'u lamɛn o kumana baara kɛla cogo min na k'a fɔ k'i wulila fɛnɛ k'i nɔ don o tɛ i bɛ taa sɔrɔ i kan ka na i kan ka lamɛn cogo min na o de don mais nin bɛɛ la an b'a fɔ ko félicitation parce que wariw de tun bɛ bɔ armée tɔgɔ la o bɛ taa kɛ fɛn caman ye et puis k'i bɔ yen fɛnɛ tugun mɔgɔ min ye premier ministre kɛ mɔgɔ minnu ministre de la défense kɛ Mali marabaga caman bɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ jamana in dun bɛ yɔrɔ min na menace caman tun b'a kan donc n'a ma ɲɛ buna hadamadenw bɔlen don siran fɛ n'u ye min kɛ a y'o f'u ye siɲɛ kelen nin mandat yɛrɛ bɛ ko caman justifier que vraiment on salue le courage des magistrats vraiment pour l'émission de ces mandats internationaux à l'encontre de ces personnes indiquées k'a f'u ye dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ justice kan ka soutenir a ka population fɛ nin wagati in na n bɛ se ka min fɔ dɔɔni o ye de ye nin ok Aziza an bɛ ne fan fɛ i bɛ dɔɔni fɔ nin kan an y'a ye k'a fɔ jamana in kɔni tolen don kɔ a sababu ye dunko juguya de mɔgɔ caman bɛ k'o de fɔ ko dunko juguya de tun b'an fɛ jamana in kɔnɔna na hali sisan caman b'a la ka bɔ a la dɔɔni dɔɔni e bɛ se ka jumɛn fɔ o kan bon i b'a dɔn ne bɛ sɔnni sigi fɛn min kan ko foyi tɛ taa k'o fɛn in dan quoi o ye kunnafoni ye n'a fɔra ko jamana nafolo bɛ bɔ a bɛ don da fɛ jamanaden minnu yɛrɛ ka nafolo bɛ bɔ olu yɛrɛ t'a dɔn nafolo ko kɛra cogoya min na donc o kɔrɔ an ka kunnafoni t'u minɛlen don halisa a seere man ca maintenant sisan dɔ bɛ ka fara seerew kan misala sisan b'u bɔra ka min ɲɛfɔ mais nin bɛ yen nɔ a mɛnna ou bien maa y'a ɲɛfɔ sisan mɔgɔ dɔw bɔra a kalama et puis a y'a ɲɛfɔ kana mɔgɔ tɔw ye ka mɔgɔw ye kan min mɛn donc o de la n bɛ sɔnni sigi u ka kunnafoni di cogo u k'o lajɛ kosɛbɛ juge ye min kɛ o ka ɲi kosɛbɛ parce que ni bɛɛ y'a dɔn i n'a fɔ mobili in den kelen ye nin hakɛya ye a wari kan ka sara nin sara cogo la a kuma ka ɲɛfɔ cogo la jamanaden 100 sigi la 80 y'a faamu n'a y'a yɛlɛma dɔrɔn mobili na cogo la bɛɛ kan ka dɔn min kɛra ninnu ko ninnu dɔw i mago tɛ ka taa université la bɛ ka kɛ professeur ye k'olu faamu jamana kunnafoni an mago tɛ ka diplôme baw sɔrɔ k'a faamu donc u ka ɲɛfɔ dɔrɔn ni min bɛ yen a bɛ faamu donc juge ye min kɛ o ɲɛna kosɛbɛ mais an bɛ min fana fara o kan halisa juge kana dɛmɛ fan fɛ u kana sariya fana bɛn u yɛrɛ dɔrɔn ma o de la voilà an b'a ɲini halisa u ka sariya in lana forobakan na mɔgɔw k'a mɛn voilà n bɛ se k'o yɔrɔ de fɔ ka fara kan a ka kɛ traducteur kana sa a la a banna voilà ok bon an bɛ bɔ o kɔnɔ an bɛ don nin wagati la fɛnɛ parti politique wulilen don k'a fɔ ko premier ministre k'a ka walan sɛmɛ i bɛ se ka mun fɔ o kan walan sɛmɛ de bɛ ka na ni coup d'état ye tuma bɛɛ Mali sera yɔrɔ dɔ la san ka fara ɲɔgɔn kan quoi jamana mun tɔ nin t'a la tugun n'a fɔra ko dɔ de bɛ ka jalaki kuma bɛɛ k'o tɛ se yanni an k'a fɔ ko premier ministre ka walan sɛmɛ fɛn min kɛra jamana kɔnɔ parti politique jɔyɔrɔ kɛra la mun tɔɔrɔ min ye jamana sɔrɔ kɔfɛ in na Mali bɔra en 72 heures 9 attaques de kɛra Mali yɔrɔ caman bɛ attaque kɛra yen Mali bɔra kɔsa in na sɔrɔsi wali sɔrɔsi marifatigi mɔgɔ 49 de donna Mali kɔnɔ o maa 49 k'a donna ni contrat min ye contrat in signé ni parti politique kelen ninnu de tile la o y'a sɔrɔ ninnu de bɛ fanga la mais est ce que bi olu yɛrɛ man ka wele k'u ɲininka u ye contrat mun signé k'a fɔ 2019 ni an b'a fɔ bi ko sɔrɔsi ninnu ko k'olu donna o sira de fɛ est ce que bi parti politique minnu kun bolo bɛ fanga la o man ka ɲininka wa minnu ye opération Serval contrat signé k'a yira k'a fɔ ko France bɛ se ka na intervention kɛ Mali kɔnɔ ko wa ko ni France ye Mali finitigi dɔ faga ko Mali de bɛ i jɔ n'o kɔlɔlɔ ye wa Mali de bɛ kɛ k'o dommage ta ka tila k'o ta k'o da a kun wa ko ɲangili foyi tɛ o la bari sabula k'an dɛmɛbagaw de don o dun siratigɛ la o ye France bila ka RD frappe joli kɛ n'i ye bunti ta k'a lajɛ kɔɲɔkɛlaw ka fɛn frappe kɛra ka taa kɔɲɔkɛla maa 20 kɔ faga n'i ye jateminɛ kɛ frappe dɔ dilan ka bin Gawo sugu fɛnɛ kan ka tila ka taa bin dɔgɔtɔrɔso dɔ kan ka tila ka taa banabaatɔ dɔw faga an ka sɔrɔsi 11 France ye buntili kɛ k'olu bɛɛ minɛlen to turusiw bolo k'u bɛɛ faga 9 o kun minɛlen don 2 o minɛla ka fara kan olu bɛɛ nin taɲana
bon n'i ye jateminɛ kɛ munna faransi y'o kɛ parce que contrat mun signé don faransi ni o kumana fɛn min ye an ni mali yɛrɛ cɛ o tun bɛ faransi yamaruya ka ko caman kɛ min an na taa bila ka miiri k'a kɔnɔna miiri donc bi ni jamana bɔra o kɔnɔ aw bɛnna n'a ye k'a fɔ k'u ka changement kɛ ni changement kɛra transition bɛ bolo min kan ko bi an bɛ se k'a fɔ Choguel ni Assimi vraiment u ka Dio ça a beaucoup marché et puis justice bɛ ka baara min kɛ nin mais ni juge ninnu tun bɛ yen ka kɔrɔ Azizi bɔra ka fɛn caman fɔ a ko ni fɛn seereya bonyana k'a bɛ fɛn tununi ta caya dɔgɔya n'a seereya bonyana seereya tɛ se ka bonya abada fo k'a sɔrɔ justice ka maaw la kunnafoni ka tila ka maaw la bɔ ko kalama o dɔ de kelen filɛ tan ko caman bɛ yen n'i kun ko k'i bɛ baara kɛ i bɛ wele telefɔni na k'a f'i ɲɛna k'i ka nin dossier bila sinon c'est pas parce que ko juge ninnu ye mɔgɔ kɔrɔ ye mɔgɔ kura tɛ dɛ hakilina kura de donn'o la o de kɛra sababu ye maa caman bɛ yen o b'a la ka ko caman kɛ a ka bɔ hakili ma mi hakili lajigin Musa salon na sisan 2019 jamana ye min don kɔkan furakɛli la miliyɔn 900 a n'a kunkan fɛ ka t'u furakɛ kɔfɛ ka t'u furakɛ jamana yɛrɛ marabaga minnu furakɛla kɔfɛ miliyɔn 900 ani dɔɔni jamana ye min don kɔfɛ furakɛli la o bɛ se ka dialyse appareil joli san k'a di fantanw ma yan o bɛ se ka dayɔrɔ joli san k'a don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la o bɛ se ka hôpital premier soin joli o n'o hôpital primaire ye i n'a fɔ ASACO bɛ cogo min na o bɛ se k'o joli yɛrɛ aménager donc dugu joli bɛ yen dayɔrɔ tɛ yɔrɔ min na foyi foyi tɛ yen o dugu dɔw bɛ yen hali dispensaire ɲuman tɛ yen a bɛ se ka o mun kun yɔrɔ joli d'olu ma donc bi ninnu bɛ fanga la kabiri o kuma na maaw ma wolo ka fanga mara ka jamana da e k'i miiri hali ka Mali yɛrɛ sɛnɛko ta k'a lajɛ n'i miiri Mali yɛrɛ sɛnɛkɛ minɛ a n'a a sɛnɛkɛ dugukolo a bɛ bɛn hectare miliyɔn 43 ma Mali bɛ joli sɛnɛ i b'o dɔn wa miliyɔn 4 a n'a kunkan fɛ hectare miliyɔn 30 ani kɔ o fililen don ten ninnu sera ka mun de kɛ k'o aménager san o san marché de bɛ ta engrais marché k'o ta k'o di nanzaraw ma nanzaraw Banque mondiale bɛ financement donné o bɛ taa engrais ta kɔfɛ ka na n'u ko engrais phosphate min bɛ TLMC o kuma e ɲinɛ n'o kɔ min bɛ dugu in kɔnɔ ko Famila wa maro dugu in tɔgɔ de phosphate fana bɛ yɔrɔ dɔ la TLMC tɛ a bɛ camancɛ dugu in fanfɛla la mais n ko phosphate bɛ yen de min bɛ se ka kɛ engrais ɲɛnama ye ka tila k'an dɛmɛ ka baara kɛ mais bi n ko engrais bɔra na 8,000 a n'a kun jisɔngɔ bɛ joli la jisɔngɔ bɛ waa joli la n'a fɔra ko sɛnɛ ma kɛ yɔrɔ min na hectare 20 ani kɔ o de jenina mais mun de bɛ kɛ a jamana talen bɛ k'a ta k'a da marabaga ɲuman ko tun bɛ Mali la n'o nana bi yanni an k'a fɔ ko Choguel ka ta ka bɔ yen o tuma na min ye jamana sɔrɔ parti politique jɔyɔrɔ kɛra mun ye embargo min sigira Mali kan kalo 6 parti politique ye mun de fɔ CEDEAO ye ko dɔw bɛ yen o tɛ question politique ye o mais n ka parti kelen kelen fɛn fɛn bɛ ka kuma a parti bɛɛ bɛ CNT kɔnɔ e ka parti ba dɔ fɔ ne tɛ e ni min sigilen filɛ nin ye min tɛ CNT kɔnɔ bi est ce que CNT kɔnɔ ko i bɛ voter Assimi ka loi ye k'i bɛ tila k'a fɔ ten ko Assimi ka mɔgɔ sigilen k'e t'o fɛ donc olu ye jeu de ye an ka bɔ o kɔnɔ Choguel ne t'a dɔn mais n b'a dɔn bi ni crise bɛ sen na jamana bɛ mara ni gindo yɔrɔ dɔw la i bɛ Choguel bɔ yen bi o fana bɛ kɛ gindo wɔɔrɔ bɔrɔtɔli ye o fana k'a dama kuma ye nin donna tan nin bɔra tan ne bolo bi i ka fara Choguel ni Assimi kan o nafa ka bon Mali ma i k'a fɔ k'i bɛ Choguel ni Assimi fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ye ni mɔgɔ min bɛ Maliko la dɛ ni mɔgɔ min ta ye Maliko ye i ka ninnu to ɲɔgɔn bolo bi ka fara u kan ou bien ka laɲini dɔ k'u fɛ u ka don i ɲɛnada fɛ o ka nɔgɔn bi i k'a fɔ k'i bɛ Choguel ni Assimi fara n'a ma n'i ye Choguel ni Assimi fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ k'i ye dɔ bɔ Mali puissance la donc ne bolo bi parti politique ya tɛ dɔrɔn k'a fɔ f'i ka don fanga kɔnɔ ou bien e bolo ka don fanga baara la ou bien n'a kɛra e kɔ o kɔrɔ k'e ta la parti politique ya to yen parti politique ye fɛɛrɛw de a ye ni parti ninnu ɲininka mun bɛ se ka bɔ n'a ka rapport ye ka taa n'a ye cour suprême na section administrative la section de compte la ko wari min tun bɛ d'a ma subvention na k'a parti jɔn bɛ yen min bɛ se k'a ta justifier jamana bɛ wari min d'u ma pour la formation politique et civique ko a ye sariya ta a ye taa jamanadenw na kunna Azizi bɔra k'a fɔ ko ni ko dogora ko de bɛ ko ni ko dogora de to ko bɛ tiɲɛ mais wari min bɛ di ninnu ma n'u tun b'a kɛ ka formation politique kɛ ka kibaruya ta k'a di jamanadenw ma k'a fɔ jamanadenw ni de bɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ fɛ ka ni sarakisɛ de ta nin bɛ ta nin n ka wari bɛ ta ka d'u ma o de ye subvention ye o parti kelenw b'a ta bi ka taa di karamɔgɔw ma
k'o ka kalandenw san ka tugu kɔ ka tila ka taa président bɛ sigi Mali président bɛ sigi ni 1,500,000 de suffrages exprimés mɔgɔ min kan ka voter Mali kɔnɔ mɔgɔ 8,000,000 o mɔgɔ 8,000,000 parti min bɛ taa élection na i bɛ taa jɔ candidat 27 u tɛ se ka tɛmɛ mɔgɔ 4,000,000 kan donc o 4,000,000 fɛnɛ la o ye parti bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dɛ deuxième tour la i bɛ taa sɔrɔ président yɛrɛ bɛ élu ni 1,500,000 de suffrages exprimés a tɛ tɛmɛ o kan. Donc, c'est des minorités qui élisent chaque fois le président et qu'aux majorités silencieuses, chaque fois nous, les révolutions, la minorité gagne à bout. On a que révolution fait à Kadjoum ou à un de coup d'état consommé passable à Maléon Tigra politicien. Donc, nous, une transition dans la barre belge, Maléon Kada politicien croix là, politicien croix qu'on a classe politique croix qu'on a yé le macaque. Et moi, je suis d'accord avec vous. Voilà. Ok, bon. Est-ce que amana se ka politicien kɔrɔlen ninnu k'u bɛɛ lajɛlen bɔ an sen kɔrɔ parce que olu da kɔni toro donna fanga maracogo la ka san caman kɛ u bɛ caman dɔn n'an y'olu bɔ a la sisan est-ce que a tɛna ni jamana. U bɛ min dɔn o de kɛra tiɲɛni ye e ko k'u bɛ caman dɔn n'o caman dɔn u ye min dɔn n'o tun kɛra ɲuman ye n'o tun wolola ɲuman na e seba kama o de tun ye tare o jamana min kɔnɔna la san 10 laban in kɔnɔ maliyɛn min taara tunga la maliyɛn min bɛ tunga la o ye maliyɛn 6,000,000 o de bɛ tunga la est ce que o ye président jɔn ka laɲini o kɔrɔ ko jamanadenw tɔɔrɔ ko kalan tɛ yen baara tɛ yen foyi tɛ yen o y'o taamasiyɛn de ye ne bolo i ka taamaden i ka tungalaka den mana dɔgɔya o de ka bon i ma i ka tungatagala ka caya i bɛ bɔ yan bi k'a fɔ k'i bɛ bɔ yan i bɛ taa Sikaso i bɛ kɛnɛ joli fililen c'est des hectares i bɛ bɔ yan k'i bɛ taa Guinée i tɛ kɛnɛw ye sarada la wa ni État bɔra est ce que o kɔrɔ ko dugukolo bɛ Mali la ko sɛnɛ bɛ se ka kɛ n'an y'a labaara est ce que denmisɛnninw bɛ taa tunga fɛ wa n'an ye musow ka projets aménagés denw ka arrosoir ta ka musow dɛmɛ maraîchage ni culture agriculture ni sɛ mara ni bigan mara la i ma n'i miiri i ba ka foroni ma i ma n'i miiri i ba ka sɛsoni ma i ma n'i miiri i ba ka nakɔni ma walahi n'Ala na ka cɛ n'aw jɛra ka labaara a bɛ du la taa ɲɛ. Ok, voilà faamuna Aziz i bɔra ka Bobo ka lase mɛn i bɛ se ka bɛn fara kan. Bon n y'a mɛn ko o ka laɲini ye ko premier ministre ka taa n delila ka kuma f'i ye an ka laseli dɔw senfɛ n ko Mali taga ɲɛ ti mɔgɔ ko tɛ quoi c'est comme nin tigi ka taga bɔ yen nin ka na o tɛ n'o tɛ ni Modibo bɔra a la ni Alpha bɔra a la Mali président ni ma fila a kilan bɛɛ gɛnna mais e sɔrɔla a taara donc o kɔrɔ ye mɔgɔ ko tɛ mais tasira ko de don ɲɛ b'a la donc ni ne bɛ ka faamuyali min ye yanni olu b'a fɔ sisan ko PM ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka na min bɛ PM jɛn fili min b'a ka ko la i b'o fili de yɔrɔ yira a la a b'o dilan ɲɔgɔn fɛ a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ne hakili la ten de don ne ka faamuyali la dɛ parce que u ye caman ɲɛfɔ a la an tɛna don o kɔnɔ o de la n bɛ to ka f'i ye n ka kumaw la n ko politiki kɔrɔ ninnu n ko denmisɛnninw ka lamɛnni dabila n'a sɔrɔ a tun bɛ se ka jamana jɔ yɛrɛ yɛrɛ la bi tun tɛ Mali sɔrɔ ko sifinnakaw bɛ ka Mali kurako kuma fɔ ye bi tun t'a sɔrɔ an bɛ k'o kuma fɔ ye donc n'a y'an bɛ ka Mali kurako kuma fɔ o kɔrɔ ye Mali kɔrɔ tun bɛ mɔgɔ minnu bolo olu de tiɲɛni kɛ donc a tiɲɛni an k'a bila fili minɛn kɔnɔ wa fili bɛɛ bɛ se ka dilan a ma se an ka ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn dɔgɔya ko la a tɛ se o ma ne kɔni ka laɲini ye karisa ka taa karisa ka na ti solution ne ka yeta la dɛ o ti solution donc min bɛ karisa jɛ a b'o de yira karisa la a bɛ baara kɛ n'o ye a bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ni jamana ko don ne ka faamuyali la voilà. Ok, Bobo an bɛ b'o kɔnɔ an bɛ don constitution kɔnɔna na ko constitution kura kan ka dilan mɔgɔw taara ka ban baara yɛrɛ daminɛna Aziz an bɛ na e fan fɛ o la constitution in e bolo n'a bɛna dilan kura ye jumɛn kan ka kɛ priorité a kɔnɔna na. Bon n delila ka ɲɛf'i ye n ko ni hakilimaw bɛ ko lajɛ o yɔrɔ la i b'a ye ni samara nana ni samara ka bɔ u sen ma ou bien n'a ka dɔgɔ a ma u bɛ samara de tigɛ ka bɛn u sen ma mais u t'u sen tigɛ abada ka bɛn samara ma donc bɛɛ kɔni sɔnna kan ka fɔ constitution min bɛ Mali kɔnɔ kelen a ti Mali ko fɔ ne ka kuma tɛ e ka kuma tɛ mɔgɔ minnu ko k'u ye sariya kalan Faransi olu yɛrɛ de nana k'a fɔ ko Faransi sariya kɔrɔ don parce que u sinsinla man ɲi Mali sinsinnen don fɛn min kan o de nkalon ye quoi parce que jamana bɛɛ b'i gulo i ka constitution de la ka taa ɲɛfɛ mais n'a fɔra k'anw taara wali constitution ta k'an gulo o la k'an bɛ taa ɲɛ donc an ka destination bɛ kɛ faransɛya ye donc an tɛna kɛ faransɛ yɛrɛ yɛrɛ la an tɛ kɛ n'an yɛrɛ ye donc an tabiyaw bɛ bafoué suyɛni maloya tɛ k'an na yurugu ninnu an b'o bɛɛ ye i n'a fɔ k'o bɛɛ ye ɲɛyɛlɛ de k'a sɔrɔ olu ye fili de n'i ye Faransi yɛrɛ ta k'a lajɛ Faransi constitution article 2 u ka sariyakisɛ 2 a ko cogo di ko Faransi n'a jamana k'u ka kan lakodɔnnen ye faransɛ de
donc o de bɛ faransi population ko fɔ mais u ye gafe min bɔ ko parti politique mɔgɔw ka u hakilina fɔ Mali yɛrɛ constitution kura kan o la u ye ɲininkali kɛ ko Mali kanw kan ka kɛ jumɛn ni jumɛn ye o la n delila k'a f'i ye n ko gouvernement bɛ se k'i kalala fili nka gouvernement naloman tɛ yen quoi c'est comme gouvernement kalabanci bɛ yen mais gouvernement naloman tɛ yen u b'u kalala fili de n'i ye hali Asimi lajɔ k'a ɲininka a b'a dɔn pɛrɛ kan min mɛbaga ka ca mais fo a ka don gafe ninnu na a ka ye k'a fɔ ko u ka laɲini ye jamanadenw ka kumakanw ye o de la an b'a ɲini jama fɛ u ka ja ninnu cari parce que n'i y'a ye kanko kuma donna gafe in na o kɔrɔ ye mɔgɔw ka carili de y'an dɛmɛ n'o tɛ ne n'a Asimi ma ɲɔgɔn ye ni Choguel ma kuma a kan foyi donc o b'o cogoya min na sisan u kumana président ka fanga ni fɛnw kan mais m'a bɛɛ bayɛlɛma fɔlɔ parce que hali n'i y'a ye o gafe yɛrɛ nana français la o kɔrɔ ye halisa faransiya sariya kɔrɔ in bɛ yen o kan n'a bɛ ko français y'an ka kan ye donc o français de kɔlɔlɔ bolilen filɛ ka yɛlɛn ni gafe in yɛrɛ kan donc maliyɛnw ka ja in cari kosɛbɛ parti politique k'u hakili to a la a fɔlɔ jamana constitution na jamanadenw yɛrɛ de kan k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ jamanadenw t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ abada n'u tɔgɔw ye u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ n'u siyaw ye u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ n'u ka finiw docogo ye u b'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ni fɛnba kelen min ye fɔlɔ o ye kan ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan min na bakuruba la i n'a fɔ Europe jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u yɛrɛ y'u ka sariyaw kɔnɔ n'u ka kanw ye cogo min na o tɛ donc n'u y'o don o la o la i b'a ye an bɛ fɛn fɛn fɔ nin ye a bɛɛ lajɛlen bɛ na an ka kanw na bi histoire fitinin dɔ f'i ye bi n bɛ ka dɔ tora WhatsApp fɛngɛ Facebook fɛngɛli la a bɔra VOA bamara de kan quoi a y'a ye u bɛ ka kuma bamanankan na sɛbɛnni bɛ yen donc ne fana ye sɛbɛnni kalan bamanankan na k'a yira a la quoi a ko ko donc ko ne bɛ fɛ k'a yira ale la de ko fɛn in bɛɛ kɛlen don ka ban ne ko n ko mais n'an ta tɔ tora dɔrɔn k'an ka kan ta k'a sɛbɛn papier jalanin kan dɔrɔn a banna a yɛrɛ y'i sigi a ma taa école la quoi mais ABCD ninnu a b'o dɔn a y'i sigi a bɛ ka bin ka kalan dɔɔnin dɔɔnin k'i sigi dɔrɔn k'a ye dɔrɔn a bɛ ka bin ka kalan o de la ne ko n'an y'an ka kan ta donc mɔgɔ kalanni bi caya donc gundo dogoli ninnu o bɛ dabila hali n'i y'a ye sisan mɔgɔw bɛ transition fɛ transition fanba ninnu tɛ kuma tuma bɛɛ bamanankan na Asimi bɛ kuma min ɲɛsin jamanadenw ma o bɛ kɔ français la mais munna mɔgɔw bɛ ka sɔn transition ni Asimi ye kelen u bɛ kunnafoni fɛn fɛn fɔ tubabukan na videokɛlaw b'a bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma forobakan na mɔgɔw b'a dɔn nin kuntilenna de bɛ ninnu kɔnɔ i ɲɛ b'a la dɛmɛ bɛ ka na o bɛɛ ye kan in jɔyɔrɔ de ye maintenant ni kan in de sera ka don constitution na an b'a fɔ bi an dafɛ jamana ninnu caman bɛ bɔ u bɛ kule faransiya kɛ tan faransiya ambassadeur kumana faransi olu nafaba t'o la ne bolo quoi n'a kɔni bɛ ka o plaindre ni mɔgɔ minnu ye k'a t'u fɛ e ti maa min fɛ o ka gileki kɔ minɛ kun y'i bolo e ye diɲɛ jamana jumɛn ye ou bien e ye mɔgɔ jumɛn ye k'a sen da wulu ku kan ka wulu gɛn ko wulu ka taa aw ko k'aw tɛ faransi fɛ mais aw ni ne kɛlen don ka faransi ka gileki kɔ minɛ o bɛ taa cogo di ka taa kɛ hali bagi sen fɛ n'an ka denmisɛnninw ye fili kɛ français la i b'o de ye réseau kan fan bɛɛ fɛ mais i t'a ye abada ko tubabu dɔ ye a tubabu ɲɔgɔn ka fili bila réseau sanfɛ k'a ye fili kɛ walikan dɔ la i t'o ye français t'i jɔ abada ka a français ɲɔgɔn lebu ko parce que k'a dɛsɛra ka farafin dɔ ka kan fɔ i ti arabu ye ka a arabu ɲɔgɔn lagosi k'a dɛsɛra ka farafin dɔ ka kan fɔ ou bien tubabu dɔ ka kan parce que adamaden ka tabiya maralanfɛn min b'i bolo o y'i ka kan de o de la i b'a ye n k'an ka autorités bɛ faso danfini don u tɛ faso kan fɔ donc o bɛ i n'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn manipuler maintenant kan in doli o y'a francophone ko bannen pewu i n'a fɔ Rwanda bɛ cogo min na an bɛ segin o yɔrɔnin kan mɔgɔw k'o fɔ i n'a fɔ Mauritanie bɛ cogo min na i n'a fɔ Vietnam min ka malo bɛna feere an ma o bɛ yen cogo min na o tɛ bon n'o kɛra tiɲɛ ye dɔrɔn i b'a ye kan in de bɛna don an ka fɛn bɛɛ lajɛlen na maa tɛ bali ka girin girin donc o kɔrɔ o kan de bɛna na wari fana sanfɛ n'o fana kɛra tiɲɛ i b'a dɔn wari fana bɛ bɔ colonie française la parce que hali ɲɛ bɛ ka Ado ka kuma dɔ lajɛ a y'a yira i n'a fɔ franc CFA kan in donc an ma ban o ma an de ko anw bɛ bɔ a la diɲɛ o de ni min kɔnna ka bɔ i ka kafiriya kalama o de ye e tubi wagati ye tubi depuis yen kan'a fɔ ko non nin bɛ kafiriya la ne bɛ to a la fɔlɔ n'an y'a dɔn ko an ka retard ye wari ye an y'a dɔn an ka bɔ a la yanni tɔw k'a dɔn parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ dege miiri kɛcogo la nka maa ti miiri maa place la i bɛ taa sɔrɔ an ka miiri la anw y'a ye i bɛ taa sɔrɔ olu m'a ye donc n'an y'an ka wari ta n'u y'anw ye n'an ta ye o tɛ mɔgɔw bɛ ka min fana don ɲɔgɔn kunna o bɛ ka siran Laginɛ ta ɲɛ Laginɛ ka kan bɛ français la Laginɛ ka wari bɛ franc guinéen kelen in na Laginɛ dun président dɔ ko k'ale tɛ faransi fɛ e b'o faamuya cogo di donc africains yɛrɛ bɛ min fɛ ani u bɛ laɲini minnu kɛ i b'a ye u bɛ ɲɔgɔn jɛ quoi donc o la
école ninnu bɛna bɔ a kan kalan na o de la hali bagi la o denmisɛnninw ɲininka u y'a f'u ɲɛna français la ko la durée d'un tronc d'arbre dans l'eau ne le métamorphose jamais en caïman ko yirikuru mɛn o mɛn ji la k'o t'o kɛ banba ye n dun delila ko misali f'i ye n ko sɛ bɛ kamifan tɔtɔ mais den min bɛ bɔ a tɛ sɛ kasikan kɛ o kɔrɔ i mana mɛn cogo kamifan mana mɛn cogo cogo sɛfan kɔrɔ a tɛ yɛlɛma ka kɛ sɛ ye quoi donc an mana mɛn cogo cogo a francophone ko la an tɛna kɛ français ye donc an bɛ développer an dancogo de la donc école na yɛlɛma ka na anw ka kan na faamuyali na sɔrɔ o tɛ donc baaraw na dɔn kosɛbɛ jamana fana bɛ taa ɲɛ ten de o la an ka fonction publique bɛɛ bɛ gulon an ka kan na donc n'o kɛra kunfinko kuma bɛ ban o la i b'a ye an bɛ ɲɔgɔn sama sama fɛn fɛn na tubabukan ni fɔra tubabukan ma fɔ a bɛ fɔ forobakan na bɛɛ lajɛlen b'a mɛn donc n'u bɛ kan ninnu sugandi komi u ko ko les langues officielles an ka forobakan bamanankan k'o bila ɲɛfɛ o mana bɔ yen diɲɛ jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kanba min na anglais u k'o fara ka sɛbɛnni dɔrɔn de don an ka mɔgɔ ninnu ye sɛbɛnni min kɛ u ka ekɔlidenya ni sisan cɛ a ka ca ni constitution sɛbɛnni o tɛ donc u ka sɔrɔ ka français tugu a la o tɛ kan kelen saba ye k'a lajɛ tuguni kan ba min bɛ yen n'o mɛnbaga ka ca tuguni k'o fara kan mais min bɛ yen ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la u k'o bila ɲɛfɛ don kibaru ka na o la kalanw ka kɛ o la mɔgɔw ka dege sɛbɛnni na dɔrɔn an ka taa ɲɛfɛ voilà donc n bɛ se k'o yɔrɔ de fɔ gafe in na kosɛbɛ yanni jeudi cɛ an bɛ na n'a ye tuguni. ok Bobo i bɔra ka Azizi ka lase mɛn sisan constitution kan a kɔni y'a jira k'a fɔ ka bamanankan ko o de bila ba la alors que mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko Mali kan ye kan 17 ye qu'est-ce que ni bamanankan taara kan tɔw bɛna na u yɛrɛ ye cogo di. ouais fo mɔgɔw ka Azizi ka kuma faamuya Azizi ma ko ka bamanankan don ba la dɛ ko ka forobakan don ba la forobakan mana kɛ kan min ye o de kan ka don ba la bon n'i ye forobakan ta k'a lajɛ forobakan ye bamanankan de ye mais Azizi ma bamanankan fɔ Azizi ko forobakan c'est Azizi ka kuma tɛ k'a fɔ ko aw ka nin kan fɔ dɛ aw bɛ min mɛn aw bɛ ɲɔgɔn faamu cogo min na n'aw ka ca k'a y'o de fɔ n'o bɛnna kɔrɔbɔrɔkan ma o bɛnna filakan ma o bɛnna bɔbɔkan ma k'a y'o fɔ san 1968 baara kun fɔlɔ kɛra ka na gafe kun fɔlɔ ye k'a yira k'a fɔ ko bɛnkan bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ko Mali kɔnɔ ko kan suguya caman min bɛ yen ko bamanankan de forobayara u nana 68 tugun ka tila ka na ni daluya wɛrɛ ko ka 65 ko ka o kan kelen ko k'o forobaya bolola ɲininikɛlaw nana n'a ye u nana kuma in kan in ta tugun ka na a cari fo ka n'a kɛ an nana an yɛrɛ sɔrɔ san 2000 ni 1997 96 17 kɔnɔna la o kuma na u nana ni o kuma na fɛn min ye kalanbolo kura an b'a fɔ ma ko PC n'a b'a fɔ ma ko pédagogie convergente o kan in na jamana yɛrɛ tila ka na sariyakisɛ ta tugun ka tila k'a fɔ tugun ko nkalon tɛ kuma la dɛ ko walasa kan ka faamuya fo k'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ kan dɔ mɛn walasa i ka se ka kan wɛrɛ kalan fo k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ kuma na kan min na fo k'a sɔrɔ i yɛrɛ b'o mɛn o kan fana kɛra jɔn ye o kɔrɔ forobakan ye u nana fɔ o kuma na fo denmisɛnninw yɛrɛ ka bamanankan dɔn fɔlɔ yan'u ka faransɛ kalan o de y'a kɛ n'i ye denmisɛnnin wele nanzarakan na n'i ye fɛn dɔ fɔ ye nanzarakan na a bɛ kuma in bayɛlɛma denmisɛnnin bɛ kuma in bayɛlɛma o kuma na a bɛ kuma in bayɛlɛma o kuma na bamanankan de la denmisɛnnin bɛ sɔrɔ k'i jaabi faransɛ la donc n'i ye nin kuma ta k'a lajɛ Azizi ka kɛlɛ ni a ka kumakan min mun de ko fɔ adamadenya walasa ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ fo k'a sɔrɔ a bɛ kan kelen fɔ n'aw bɛ ɲɔgɔn kan mɛn o bɛ ko caman nɔgɔya aw bolo nin ko in nalen pédagogie convergente u ko 100% bamanankan ko kalan école la deuxième année 50% et 75% bamanankan français 25% ye donc denmisɛnnin bɛ se 7e ma tuma min na o b'a sɔrɔ a ye kan kelen mɛn en ce moment a bɛna dɔnniya de kalanni daminɛ i n'a fɔ Azizi b'a expliquer si min na nin bɛ fɔ nin bɛ fɔ nin bɛ fɔ mais fo k'a sɔrɔ kan kelen basigira den yɛrɛ y'a yɛrɛ kan min kɔnɔ bon n'i ye bamanankan ta k'a lajɛ bamanankan de ye kan ye diɲɛ kan bɛɛ la bamanankan de ye kan ye kan min ni yɛrɛ dɔn ni yɛrɛ bolo b'a kɔnɔ o misali ye mun ye n'i ko mɔgɔ ma sisan o tuma na k'aw ni su i bɛ taa sɔrɔ kɔrɔ b'o la i ni tile kɔrɔ b'o la n se kɔrɔ b'o la n ba kɔrɔ b'o la donc n'i ye nin fɛn fɛn ta k'a lajɛ e mana nin kan fɛn fɛn kɔrɔ dɔn o bɛ tila k'i dɛmɛ adamadenya yɛrɛ taabolo la i kana don i mɔgɔɲɔgɔn fɛnɛ gaso la ala y'o kɛ bamanankan de fɛnɛ ma bon n'i ye si ta k'a lajɛ ka ngo ta k'a lajɛ ka ɲa ta k'a lajɛ ka nke ta k'a lajɛ ka n ta k'a lajɛ i bɛna k'a fɔ nin sigiden kelen kelen bɛɛ bɛ kuma kalikanw de kan ani bɛnkan kumaw ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ
donc o de bɛna hali ka sigiɲɔgɔnya o sigiɲɔgɔnya o bɛna kuma mun kan o bɛna kuma aw k'aw kale ɲɔgɔn ye ka tila ka da min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ da o ma donc i bɛna k'a fɔ ni e ye nin kɔrɔ dɔn ko n sigiɲɔgɔn o kɔrɔ ko ne ni nin man ka dan kelen sakun ka don ɲɔgɔn kun i y'o faamuya sisan donc ni mɔgɔ ye nin faamuya nin ye kodɔn de ye ka sɔrɔ i ma kalan bamanankan bɛ mɔgɔ bila kodɔn na ka sɔrɔ i ma kalan o de y'a kɛ 196 u nana ni pédagogie convergente ye ko k'a kalan k'a yakubaya ko denw ka yɛrɛdɔn kan dɔn fɔlɔ n'u y'u yɛrɛ dɔn u bɛna k'a fɔ k'u ka wusa suyɛli ma u ka wusa namara ma u ka wusa yuruguyurugu ma o de y'a kɛ k'a fɔ n'u bolo donna foroba nafolo la bisiran u t'a ta bisiran u t'a ta donc o ye kan in nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye nka denmansaw yɛrɛ de nana ka na kɛlɛ wuli k'olu tɛ se k'u den bila ka taa école la ko ka taa bamanankan kalan fo k'o ɲɛfɔ Azizi ye le problème c'est pas des français ni la francophonie mais anw masa complexeli minnu bɛ yen n'u complexera nanzaraw kɔrɔ n'u y'a bila u kɔnɔ ko ni nanzara tɛ parce que olu ka mun de miiri olu ɲɛ tɛ den ka yɛrɛdɔn na olu ɲɛ tɛ den ka yɛrɛbonya la olu ɲɛ tɛ jamana la olu ɲɛ bɛ den in bɛ se ka don da la cogo jumɛn olu yɛrɛ bolo n'a ye français mɛn caman fana b'o ko est-ce que a tɛna na segin kɔfɛ tuguni n bɛna nin kuma ye o donc o kɔrɔ k'a fɔ olu t'a miiri ko den in bɛna kɛ mun ye jamana kɔnɔ dɛ olu ye den in kelen ka taaɲɛ de jateminɛ den in mana na français fɔ a kelen bɛ baara sɔrɔ hali ni tɔw tɛ baara la donc denmansaw nana kɛlɛ wuli ko ka bamanankan kalanni dabila école la o kɔfɛ tugun san 1999 sarakisɛ taara la loi numéro 039 novembre 2099 lamɛnbagaw ka hakɛ to n bɛ se ka fili o tuma na o sarakisɛ in b'a fɔ ko wajibi de don ko ka laseli kɛ forobakan na donc n b'a ɲini Azizi fɛ Azizi ka to o loi in n bɛ tila ka référence d'a ma Azizi ka t'o lajɛ k'a fɔ ko Mali faama wɛrɛ de banna ka bamanankan don da la sinon sariya tun b'a kan sariya tun b'a kan bon n'i ye nin ta k'a lajɛ e bɛna k'a fɔ aw b'a fɔ ko nul n'est censé ignorer la loi maliyɛn bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ sarakisɛ mun na sariya sunba tɛ dɛ sarakisɛ mun na ni Azizi bɛ kuma kan o sariya in o bɛ kɛ fɛn dogolen de ye o parce que o sariya bɛ kɛ fɛn dogolen mun na o kɔrɔ ko e bɛ taa sariya in kan fɔ kan min na e t'i yɛrɛ ye sariya in na sariya in t'e ko fɔ a t'i ka taabolo ko fɔ nka n'i ye fili min kɛ de sariya in b'o f'i ɲɛna o fili in fana i bɛ to kaso de kɛ fɔlɔ nka n'i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ bamanankan na kaso fana tɛ yen parce que an tɛ suyɛli dɔn kaso ye français de ye o kaso o fana prison kɔnɔ yɔrɔ dɔ de fana yɔrɔ min n'ale fana isolé don kaso ye français de donc i bɛna k'a fɔ anw ka kan yɛrɛ la foroba kan yɛrɛ la an tɛ suyɛli dɔn o bon mun bɛ se ka anw bɛɛ kɛ zon in tan tuma bɛɛ foroba baarakɛla de bolo bɛ ka minɛ kɛso kɔnɔ k'o bila ka taa kaso la alors que a yɛrɛ dun bɔra danbe ni kan min na suyɛli tɛ o la kabako e bɛ nin faamu cogo di donc wɔlifɛn tali a bɛ fɔ o de ma ko ka faden to dun ɔ bamananya dilanna tabiyaw dilanna danbew dilanna k'o kɛ fɛn ye min kɔnnen don i kun b'i sa hali est-ce que b'a kalama foroba ɲɔ min b'i sɛnɛ n'a bɛ dɛmɛ kɛ a dɔw la fo o de y'a to a fɔra ko ka gabugu dilan Azizi ka nin yɔrɔ lamɛn dɛ a fɔra ko ka gabugu dilan ko ka gabugu kɔ don k'a sisi bɔ yɔrɔ don i sigiɲɔgɔn ka so o kɔrɔ ye mun ye adamaden tun bɛ maloya k'a fɔ ko foroba ɲɔ donna ne ka so hali n'a y'a sɔrɔ anw jaraw n'an tarawelew ni sisɔnw ni jawaraw hali n'a y'a sɔrɔ an ka suman man ɲa mais sisi min bɛ bɔ ka don i ka so kɔnɔ ni sisi famana ka don o tuma na jarakɛ b'a fɔ n ko tarawele kɛ ka sisi ma sɔn ka don o kɔrɔ ko daga ma sigi o de y'a to n'i y'an ka plan de construction jateminɛ en 1961 62 63 i bɛ k'a fɔ sariya b'a wajibɛ kan ko yiriju 2 ka sɔrɔ so kɔnɔ yiriju 1 ka sɔrɔ da la ko bulon ka kɛ so la bulon mobili jɔ bulon tɛ dɛ ko sigi bulon ale ni gabugu ka jɔ k'a kɔ don gabugu kɔ fenêtre ko ka bɛn sigiɲɔgɔnso ma o kɔrɔ ye mun ye Musa o kun kɔrɔ ko aw bɛ sigi min na ko fo sigiyɔrɔ ka k'aw bolo n'aw kɛlɛla aw ka se ka taa kɛlɛ ban i ye bamanankan nafa ye n bɛ ka bamanankan nafa ta i kana dɛ o bulon kɔrɔ de ko balimaya mana kɛ cogo o cogo parce que Mali de la i b'a k'a fɔ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko lévira la pratique de lévira lévira ti dɔwɛrɛ kɔrɔkɛ mana fatu dɔgɔnin bɛ se k'o muso ta
donc ne jateminɛ kɛ o kɔrɔ ko foyer bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ famille kelen kɔnɔ fo foyer sigiyɔrɔma 5 guwa bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ guwaba kelen ye donc n'o kɛra guwaw mana sigi ɲɔgɔn kan f'a ka bila ɲɔgɔn na a bɛ kɛlɛ ɲɛsigi n'aw ye kɛlɛ ɲɛsigi sariya b'a fɔ ko kumana k'a ka t'o kɛlɛ ɲɛfɔ bulon kɔnɔ o kɛlɛ kuma man ka bɔ kɛnɛ ma i ye danbe nacogo ye tan sariya de sigira ka dugutigiw kɛ bolokɔfɛfɛn ye ka alimamiw kɛ bolokɔfɛfɛn ye ka danbetigiw kɛ bolokɔfɛfɛn ye an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan min na k'o bila kɔfɛ donc mɔgɔ kalannenw kɛra juges ye n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ école maître de tun bɛ kiiri tigɛ juge tun tɛ magistrat ye o k'a fɔ ko kiiritigɛla ayi magistrat tun tɛ dɛ magistrat tun bɛ juge tun ye mɔgɔ de ye bɛɛ bɛnna mɔgɔ min kan ko ladiri don o de tun bɛ kiiri tigɛ ko ni bulon kɔnɔna la ni kiiri tigɛra donc école maître de tun wele ko assesseur ale tun b'o ta ka t'o di tubabuw ma tubabuw bɛ sɔrɔ k'o lawaleya an ni ɲɔgɔn cɛ mais kiiri fɔlɔ tun bɛ tigɛ bulon de kɔnɔ kiiritigiw fɛ donc u nana b'o de la ka na an donnen nanzara sariya kɔnɔ ka na kiiritigɛ di magistraw ma olu ye sariya kalan nka danbe ni tabiya i bɛ taa sɔrɔ o t'o dɔn mais juge bɛ ta sisan ka taa bila dugu dɔ la i bɛ taa sɔrɔ sisan n bɛ misali d'i ma Azizi ka kuma don i b'a ta kuma bɛɛ i b'a sɛgɛsɛgɛ a bɛ na ni a bɛ mankan nɔgɔya quoi o mankanw de nana ni conflit intercommunautaire ye mais Azizi ka kuma in n b'a dɔ ta k'a développer ye misali ye mun ye anw mɔkɛ tun ye jagokɛlaba ye a sara ka tiɲɛ to o dira du denkɛ fɔlɔ ma ale ye tiɲɛ labaara k'a d'a dɔgɔnin ma o fana y'a labaara k'a d'a dɔgɔnin ma mais tiɲɛ labanala lagarenin bolo lagarenin denw olu ko k'olu fa de ta ye tiɲɛ ye barisabula ale de bɛ ɲɛnamaya la mais n'i ye du in tiɲɛ ta ka jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ den minnu fa sara olu faw ye tiɲɛ in na baara ka na fo ka n'a bila den lagare in fa la n'i y'o ko di juge ma juge b'a ye k'a fɔ mɔgɔ laban min bolo bɛ tiɲɛ na est-ce que b'a faamuya mɔgɔ laban min bolo bɛ tiɲɛ na juge b'o di nka n'i y'a ta an ka dabiya ani bamananla laada fɛ i bɛ taa sɔrɔ bonda tiɲɛ de don ka na fakɔrɔba de y'a mɔkɛ de y'a labaara kan o bɛ cogo min na o bɛ furaw ni dagaba kɔnɔ jiw ko fɔ nɛgɛ hayaw ka taa bila cɛya labɛnw na i bɛ taa sɔrɔ o bɛ kabila de la o fana nafolo bɛ cogo min na dɛ nin bɛɛ bɛ nafolo de fɛ parce que dɔnni bɛ nafolo de fɛ o nafolo mun bɛ yen an y'a fɔ juge ye ko nafolo dan ye wari ye nka muso ma fɔ den ma fɔ biga ma fɔ donc anw nana tunu sariya kɔnɔ anw kɛra fɛn na fililen o de y'a kɛ kiiritigɛlaw bɛ kɛ mɔgɔ isolé burusi kɔnɔ u bɛ degun sɔrɔ u bɛ mɔgɔ si tɛ se ka kiiri d'a ma mais alors que n'an y'a ni bulon don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ jɛ ka baara kɛ o bɛ nafa sɔrɔ a la. Okay. Donc o ye ka mun fina bamanankan nafa tɛ se ka fɔ ka ban a bɛ kɛ sababu ye kiiritigɛla yɛrɛ bɛ kiiri tigɛ dɛ ale tɛ se ale e n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kiiri la e n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kiiri la n'aw bɛɛ bɛ kan kelen mɛn mais n'ale ko e ma non selon l'article 35 du code de procédure pénale o kuma na i b'a fɔ k'a ka cogo di e bɛ dɔ wɛrɛ ɲini o k'o f'i ye dɔ de bɛ na nin ɲɛfɔ e ye e bɛ taa e b'o sara o mɔgɔ caman bɛ yen o Bamakɔ fɛnɛ n'i ye tribunaux bɛɛ ta k'a lajɛ tribunaux t'i jɔ tribunaux kɛmɛ dama kɛmɛ a ka ca mais cour bɛɛ cour 3 o cour 3 in cour d'appel 3 in n'a fɔra k'e ka kiiri ka kɛ Sikaso k'e ka daba bila samiya sera ka na k'e bɛna o appel kɛ Bamakɔ e b'a fɔ k'i yafara k'i y'a to Ala ma donc jamanaden bɛɛ mabɔra jamana la jamana tora a kelen na ka kɛ kalandenw ta ye mais kodɔnna bɛ i man kun dugu kɔnɔ parce que kodɔnna caman bɛ bamanankan de mɛn donc kodɔnna bɛ nana i yɛrɛ minɛ jamana la jamana tora mɔgɔ kalandenw bolo u y'a k'u sago o de y'a to tuma bɛɛ wari bɛ ka tunu wari bɛ ka dun jamana bɛ ka daji kalan tɛ ka kɛ foyi tɛ ka kɛ donc o de y'a to Azizi bɛ kɔnba min na n'i ye kɔnba in ta k'a minɛ i yɛrɛ ma i b'a k'a fɔ ko kɔnba in bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la mais n'i y'a bila fɛn ɲini minɛn kɔnɔ i bɛ kɔnba in bila kɔfɛ ka nanzaraw ta ɲini parce que nanzara kalan ye fɛn ɲini kalan de mais kodɔn kalan tɛ kodɔn t'a kɔnɔ quoi tubabukan ye fɛn ɲini kalan de wa kalabanciya kalan don wa a bɛ créer don min na n bɛna faransɛ na don f'i la a ma sɔrɔ halalaya kɔnɔ halalaya tɛ faransɛ la o fana don dɔ débat ye n bɛ faransɛ nacogo kolo bɔ k'a f'i la halala kelen t'a la halalaya kelen tɛ faransɛ kɔnɔ o de y'a to kuma fila n'a ye min ja i b'a ta o la wa bɛɛ ta ye tiɲɛ nkalon t'a la fana kuma kelen bɛɛ b'a ta i ka kɔrɔ la k'i sigi n'a ye wa a b'aw bɛɛ nafa
donc nin ye k'a fɔ constitution in yɛlɛmatɔ nin kan ka kɛ solution de y'an bolo danbew ka ta tabiyaw ka ta forobakan bamanankan ko tɛ dɛ forobakan ka distinguer k'a yakubaya non n'o bɛnna bamanankan de ma o kumana an bɛ baara kɛ n'o ye voilà n bɛ se k'o de fɔ kuma la Musa k'i ka kuma sɛbɛntiya san kɔni bala ka na an fɛ yan nɔ an bɛna émission in an bɛ sɔn ka kun cɛ an b'a kun cɛ awɔ sɔnni a kun ka cɛ ni événement bɛna kɛ burusi kɔnɔna na sisan ni maire bɛ yen u bɛ maire bila sanfɛ ka dugutigiw bila duguma o fɛnɛ kun nana ni mankan ye yɔrɔnin dɔw la tuguni o ye k'an ka fɛn kɔrɔw olu lagosi ka na ni fɛn kɔrɔ ye wayi n'an ko yɔrɔ ɲɛfin na Musa i bɛ minisiri de ye sɛnɛkɛ minisiri a bɛ taa sɛnɛ kuma fɔ faransɛ la tɛgɛrɛ bɛ fɔ a kun a bɛ segin ka na kɔfɛ ekɔlimɛtiriw bɛ ɲini ka ko wa ni maa kalandenw bɛna ka na kuma in lakali k'a ɲɛfɔ n'i kun ye sɛnɛkɛ kalan k'a tun bɛ kɛ bamanankan na sɛnɛkɛla tun bɛ doctorat sɔrɔ ka tɛmɛ ingénieur a tun bɛ doctorat sɔrɔ ingénieur tun tɛ se ka sɛnɛkɛla degi sɛnɛ la sɛnɛkɛla b'a f'i ɲɛna ko ni san finna kɔrɔn fɛ k'a bɛ na ko ɲinɛ samiya ji bɛ bɛn nin ma ko wa k'a bɛ ban ka bɛn nin ma a b'a bɛɛ f'i y'a kulo k'a sɔrɔ a ma taa ekɔli la o ye kodɔn de ye o tɛ kalan in de ye kodɔn de ye ni n bɛ min f'i ɲɛna anw bɛ kalan faransɛ o de tun mɔgɔw b'a fɔ ko bamanankan tɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ kalan kɛ faransɛ la dɔgɔtɔrɔ médecin bɛ kalan faransɛ la a bɛ kalan bɛ kɛ faransɛ la fo ka taa ka médecine san 7 ban mais n'a b'i furakɛ a b'i furakɛ bamanankan de la munna a b'a f'e ma k'i fari yɔrɔ jumɛn bɛ k'i dimi k'i b'a fɔ ko yan a b'a fɔ k'i disi bɛ cogo di i b'a fɔ ko yan a b'a fɔ k'i bɛ cogo di i fari bɛ kalan a b'a fɔ kan jumɛn na bamanankan tɛ wa mais a bɛ dɔnniya ye o tɛ kan foyi la i bɛ taa sɔrɔ a y'o min a kun na mais o tɛ kan ye dɛ dɔnniya in tɛ kan ye dɛ o ye kodɔn de Musa o ye kodɔn de ye kodɔn de o kodɔn in a b'i furakɛ n'o ye mais a b'i ɲininka bamanankan a b'i ɲininka kan de la kan min na de b'a faamu mais n'a y'a sɔrɔ e ni médecin tɛ ɲɔgɔn kan mɛn a tɛ k'i furakɛ a tɛ se médecin tɛ se k'i furakɛ n'a ni tɛ ɲɔgɔn kan mɛn donc n'u ye ɲɔgɔn nɛgɛn fow de ye quoi voilà Aziza e bɛ se ka jumɛn fara nin kan bon i ka o yɔrɔ la basi t'o la n'i y'a lajɛ jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a développer don k'anw bɛ girin u nɔfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin u ka tabiya de kan u ka tabiya in dun bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen min kɔnɔ o tɛ armée ye o tɛ wari ye o tɛ foyi ye o y'u ka kan de e ma ye hali n'an bɔra yan nɔ an bɛ vesti don an bɛ taa Russie an bɛ taa sɔrɔ olu bɛ vesti don mais n'an taara u ka tabiya bɛ minɛ min kɔnɔ an b'o de kalan n'o y'u ka kan ye o kelen de bɛ yen maliyɛn minnu bɛ bɔ yan nɔ ka taa Europe i b'a ye n'u taara u bɛ Europe ka tabiya bɛ fɛn min kɔnɔ u y'u ka kan de b'o de kalan maintenant n'anw ma se o la an ka politiciens n'i y'a ta ye quoi u b'a fɔ k'u ye droit ni constitution kalan ne dabali bɛ ban quoi mun na parce que olu ma se ka constitution sigi min bɛ bɛn anw yɛrɛ ma donc olu taara walita min ta donc an bɛ waliko de ɲini k'o dɔn ni waliko nana wari bɛ don o de kunkɔrɔ donc o bɛ i ka ɲininkali in jaabi anw ta maire ninnu bɛ bin dugutigi bɛ bin maire bɛ kɔrɔta i b'a ye den de bɛ na ka na fɔ ko ale kalanna tubabukan na fa min y'ale don tubabukan na fa tɛ tubabukan mɛn ale bɛ tubabukan mɛn a bɛna fɔ ko y a beaucoup d'ignorants au Mali ale yɛrɛ fa ma kalan ma a b'a fɔ ko kalanbali ka ca fara Mali la parce que ale bɛ tubabukan mɛn o de la ne ko ni tubabukan mɛnli de tun bɛ kodɔn ko fɔ o kɔrɔ ye faransɛw ni dɔnniya bɛ bange donc o la n'o ye tiɲɛ o man kan tɛ ka kalanso dayɛlɛ mais munna faransɛdenw b'u ka kan mɛn mais u bɛ taa ekɔli la bon n'i dun y'a lajɛ Espagne ni France bɛ frontière la mais Espagne tɛ a disi gosi ni France ka kan ye abada bon o Espagne développé don fo tun bɛ olu bɛ na ka na maliyɛnw ka militaires former yan nɔ e b'o faamuya cogo di donc an kan ka an yɛrɛ de bila sanfɛ an ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ ni jumɛn ye an b'an ka kan yɛlɛ sanfɛ bon nin ye ne ni Bubakari ka kuma ye dɛ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen n'o donna kanko in na ka ɲɛ f'i ye i yɛrɛ b'a ye nɔ fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ min tɛ nin ye quoi parce que mɔgɔw ma fɛn dɔ faamu an filɛ nin farafinna nɔ an tun ma an mako ɲɛ an ka kan na ka taa sɔrɔ an ma tubabukan dɔn ɲɛ b'a la donc walitabiya tali an fɛ o de ye anw ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko bolokɔfɛfɛnw ye ka walita don da la donc o la n'i y'an ka sariya ta k'a lajɛ n'i ye faransɛ ta o tun b'a fɔ k'u bɛ kalanw daminɛ bamanankan na ko n'u sera ɲɛfɛ ko u bɛ taa yɛlɛma faransɛ la ko denmisɛnninw bɛ taa retard la munna sisan a bɛ yɛlɛma faransɛ la Asimi tɛ n'o jaabi e tɛ n m'a jaabi n m'a f'i ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ parce que faransɛ de bɛ Mali constitution na donc kan min bɛ constitution na a bɛ t'o kan de ta la quoi donc n'u ye an ka kan don constitution na sisan donc i b'a ye an ka livre ni fɛn ninnu a bɛɛ bɛ traduit ka na an ka kanw de la donc n'o kɛra i b'a ye livre dilannaw fana ka baara o y'o daminɛlen
ɲɛ b'a la Awɔ. fɛn fɛn bɛ kɛ tubabukan na o bɛɛ bɛ kɛ yen et puis bamanankan ta bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ misali la sisan mɔgɔ minnu journaliste minnu bɛ journal kɛ français la olu bɛ yen minnu b'a kɛ bamanankan na olu bɛ yen u dan ye dɔrɔn ka bamanankan ta bila français ta sanfɛ 20h la dɔrɔn bamanankan ta bɛna mɔgɔ bɛɛ k'a suit assemblée la ni loi min bɛ ta i b'a jateminɛ an ka assemblée la loi bɛ ta tubabukan na mais assemblée mɔgɔw bɛ tila ka bɔ ka taa kuma bamanankan na quoi u bɛ na assemblée da la dɔrɔn u bɛ kuma bamanankan na o kɔrɔ b'a jira de k'an kalanna sira minnu kan k'a y'an tan sira tanya quoi taasira t'an bolo an t'a dɔn an kan ka sira kelen min ta an yɛrɛ ta walima wali ta an t'a dɔn donc n'an ka kan donna constitution na i b'a ye kan in a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen b'a faamuya n'o tɛ bubu ye min fɔ sɛnɛkɛla ta la mali de la wagatiw kɛra i b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ka minisiri ye a tɛ foyi dɔn sɛnɛ kunkanko la mais sɛnɛkɛlaw mana min kɛ u b'o bɛɛ kɛ gafe k'o d'a ma a bɛ n'i jɔ ɲɛma dɔrɔn k'o kalan tubabukan na donc a bɛ i n'a fɔ tubabu gouverneur de ka mara bɛ halisa parce que ni mɔgɔ min y'i sen da tubabu sendannɔ la donc tubabu ye min kɛ e ka mɔgɔw la e fana b'o de k'u la o de la i b'a ye an ka politiciens caman u bɛ anw mago sa ka di tubabu ma o de la i b'a ye hali ni kiri donna ni tubabu cɛ farafinna yan nɔ yan Côte d'Ivoire Sénégal ninnu n'i ma kunnaja a da bɛ goya e de la mais n'a dori ni Mauritanie cɛw Mauritanie ayi hali n'i jɔ b'a la a bɛ taa biri ta la parce que olu kɛlen don k'u yɛrɛ de bila sanfɛ diɲɛ jamana bɛɛ b'i yɛrɛ de bila sanfɛ i fɛ yen donc an kɛlen don k'an yɛrɛ bila dugu ma ka français ta ka tila tuguni k'o bilali kɛ kabako ko ye et puis n bɛ yɔrɔ dɔ jɛya mɔgɔ ye a ma fɔ ko français tɛ kalan an bɛ anglais kalan o tiɲɛ an bɛ russiw kalan an bɛ espagnol kalan o t'olu ka kanw ya mais mun na an tɛ baara k'a la parce que officiel tɛ a tɛ constitution na donc n'an ka kan donna constitution na i b'a ye français ka di mɔgɔ min ye o k'a kalan nin yɔrɔ kan ka jɛya bɛɛ k'a faamu français ka di min y'a kalan anglais ka di min ye o kalan o si tɛ tiɲɛni kɛ mais an ka an yɛrɛ bila sanfɛ donc an ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ gulon o de la. Bo jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la mais n tɛ se ka wuli tant que ne ma nin ɲininkali k'i la o ye ONI u ka secrétaire général adjoint o b'an fɛ yan Mali kɔnɔna na n'o ye français ye Jean-Pierre Lacroix ale b'an fɛ yan nɔ a nana kunnasinigo a kan ka fɛn kan ka ban le 28 kan ka segin maintenant k'u nalen don ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ an ka autorités ani conflit min b'an n'u Côte d'Ivoire cɛ baro bɛ k'o kan ani ka na ni bɛn fana ye tuguni i bɛ se ka jumɛn fɔ ale ka nali la an fɛ yan Mali kɔnɔna na. Bon e ma kun fɔ a la o parce que a yɛrɛ ye kun min fɔ o t'ale nakun ye o t'a nakun ye parce que olu de ye communiqué k'a yira k'a fɔ ko sira foyi t'olu ni finitigi minnu minɛna olu de y'a yira k'a fɔ ko sira foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ bon ne tɛ se ka da la ko ONU bɛ mission bila ka na dans quel cadre ne m'a cadré o kɔni y'o de fɔ ko n y'a faamu i y'a faamu o de y'a kɛ o de y'a ko a bɛ nalen nali mun kɛ a yɛrɛ t'a yɛrɛ nakun dɔn ale yɛrɛ mun filɛ nin ye ale yɛrɛ tɛ a yɛrɛ nakun dɔn parce que n'a ye ministre ye communiqué min kɛ o ye kuma bɛɛ jɛya k'a yira k'a fɔ ko sira foyi t'ale ni ɲɔgɔn cɛ ko u nana ni kɛlɛkɛminɛ min ye k'a yamaruyalen tɛ ONU yɛrɛ bolo ka taa kɛlɛ banna ni kɛlɛkɛminɛ ye parce que dugutilan de don donc ni tɛ se ka foyi fɔ a ka nali la fo n'a yɛrɛ sɔsɔ cogo di mais ale ye communiqué min kɛ ale ye kulotɔ kuma o ma communiqué in yira ale la wa donc est ce que ale bɛ ka min fɔ nin ye est ce que n'a y'a sɔrɔ ale bɔra dugu min na mɔgɔ ni marifa bɛ se ka taa yen wa n'a sɔnna ko mɔgɔ ni marifa ka taa yen o tuma an bɛ mɔgɔ ninnu bila an t'u bila ka taa Côte d'Ivoire an b'u bila ka taa yen u ni marifaw n'u ka avion ni marifa an b'u bila ka taa yen o de y'a kɛ Mali ye avion in saisi a n'a arme bɛɛ Mali y'a bɛɛ saisi sisan n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna Aziz bɔra k'a f'i ye quoi ni min yɛrɛ bila sanfɛ a b'i kunna fo k'i sa i tɛ don da la mɔgɔ b'i taama i kan ka dɛ mɔgɔ non an ye kuma ta cogo min na constitution ko in kan quoi Musa i b'a kɛ to n bɛ bɔ sujet kɔnɔ kan a tɛ se ka taa k'o dan quoi parce que Mali armée constitutionnelle don sira min kan fo ka min kɛ Mali armée bɛ siri dugu dɔ de la a tɛ se ka k'a dama armée ye quoi an b'a la k'a fɔ ko ka bɔ Faransi bolo an b'a fɔ an sɛnɛ jɔn na Irisi Maliyɛn caman b'i wele k'a f'i ɲɛna n'u ko an t'a fɔ Irisi yɛrɛ ka n'u ka base kɛ yan wa mais i b'a dɔn k'a fɔ ko ni Mali armée sigira ni Mali danbe yɛrɛ ye Mali bɛ se ka Irisi kɛlɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ an ye Kumi Jose Basani Tera El Hadji Samori Touré o ye tubabu 3,000 faga ni Daloa min n'an y'o Daloa lakana El Hadji Umar Tall o ye kɛlɛ daminɛ Arwari ka na Amdalaye ka tila ka taa o kuma na
fo ka taa Madrid fo Espagne fo Madrid n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye Elhadji Omar Tall ye kɛlɛ kɛ ni gindo min n'a y'o fara an ka armée kan i b'a bi u kunna ko foyi tɛ s'a la mais en tant que an ka armée baselen don nanzaraw ka système de kan an bɛ siri nanzara dugu dɔ de la a kɛra Russie o a kɛra Chine ye o a kɛra dugu o dugu ye o an bɛ siri dɔ de la donc an a kɛ to ayi tɔ ye ka tɛmɛ o yɔrɔ kan e bɛ fɛ ka na n'an ye an ka nɛgɛ haya ko ninnu de la fɔlɔ la ayi n tɛ ka na n'o la n bɛ na min f'i ɲɛna n bɛ misali d'i ma n bɛ fɛ ka min fana fɔ o yɔrɔ kan an y'a ye ka jateminɛ kɛ k'a fɔ tubabuw bɛna an fɛ yan nɔ ka na an ka tagabolo kɔrɔ ninnu ka n'olu fana jateminɛ ka taga i y'a ko nɛgɛ t'i don olu bɛ taa bali fana dilan kawusu bɛ bali min fana na ka na tuguni an bɛ se k'o fana lafalen cogo di Musa an b'a f'i ɲɛna dɔnnibagaw kulo bɛ ne la quoi émission ninnu filɛ nin ye dɔnnibagaw b'a lamɛn quoi b'a lamɛn fura fila bɛ yen ne taalen centre la dɔgɔnɔw y'a kɛnɛ ɲɛna a tɛ bin kan a n'a tɛ kɛ ɲɛna u ye obi fili terroriste ye obi fili obi saba fili quand moi j'étais avec les dossiers u ye obi saba fili obi saba fɛn fɛn binna a si ma explosé Maron y'a faamuya nɛgɛden dɔ bɛ yen dɛn de don donc an ni nɛgɛ haya t'i don dɛn bɛ se k'i kolo gosi n'a y'i gosi a b'i kolo kari ka bɔ kari bon n bɛ n'o de f'i ɲɛna fura dɔ fana bɛ yen o kɔrɔ de k'a tɛ bin kan ça veut dire fɛn mana bali mana kɛ cogo o cogo a tɛ se ka bin kan munna armée Mali kelen bɛ ka yɔrɔ caman bila munna danamasagu ma se ka bɔ a ka nɔ la hali san u b'u nɔ la avec tous ces armements u bɛ bombarder don o don ka bɔ yen n ko daloya de don mais i bɛ taa sɔrɔ armée ye position caman bila parce que u bɛ armée bɛ ka kɛlɛ ni minɛn min ye o minɛn kelen de b'u juguw bolo wa nanzara kelen de b'u fila bɛɛ kɔfɛ Russie bɛ armée Mali kɔfɛ Faransi ni OTAN bɛ ninnu kɔfɛ tiɲɛ tɛ wa donc maintenant Faransi ni OTAN bɛ ninnu kɔfɛ Russie bɛ armée Mali kɔfɛ donc chaque fois i bɛ taa sɔrɔ puissance bɛ feu la dɔ bɛ kan dɔ to yen dɔ ɲɛ n'a ma terrorisiw gɛn ka bɔ o yɔrɔ la terrorisiw b'an gɛn ka bɔ yen mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛlɛ bɛɛ munumunu donsow b'u ka zone kɔnɔ olu tɛ bɔ yen munna parce que olu tɛ kɛlɛ kɛ n'aw si ta ye marifa b'u bolo bali b'a la mais sɛbɛnden b'u cɛ la i bɛ taa sɔrɔ pɔrɔnkan b'u bolo a tɛ binkan b'u bolo makumaba b'u bolo dankulugu b'u bolo donc n bɛ se k'a f'i ɲɛna fo sigiden 100 donc i tɛ s'u la quoi o ye armée kan ka recycler armée kan ka réformer k'a dɔn armée ye tiɲɛ dɛ chari ye tiɲɛ obi ye tiɲɛ missile ye tiɲɛ mais k'an ka laadaw don a la ni sɔrɔsikɛ kun tilala formation na Musa a kun bɛ taa so fɔlɔ de ka taa labɛnw sabati bolo kun tɛ da sɔrɔsikɛ kan n'i y'a ye k'a fɔ ko anw ni terroriste bɛ kɔnba kɔrɔ kɛ parce que bolo de bɛ n'o tɛ sɔrɔsikɛ i b'i bolo bɔ i bolo bɛ ja n bɛ misali kelen d'i ma Kafuguna Kone a bɛ tiɲɛ so bi olu kun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ quand il était commandant en 98-99 a kun bɛ taa ni bali min a bɛ segin n'a dafalen mais i ma deli k'a ye fɔlɔ k'a nana ni prisonnier de guerre ye ayi mais ani ennemi kun bɛ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ donc a ye ɲini a kana armée kɛ marifaci ye dɛ armée ye labɛn de ne kan tɛ armée occidentale ma ne kan tɛ armée européenne ma ne kan tɛ OTAN ma ne kan bɛ an ka tradition de ma l'armée traditionnelle mɔgɔw i bɛ se n'i ma segin n'an ma segin an kɔ ka armée reconstituer avec nos valeurs traditionnelles avec nos moyens traditionnels avec nos propres connaissances traditionnelles an bɛ ka taa armée min constituer fo k'an san bɛ siri tubabu dɔ de la an bɛ siri tubabu dɔ de la fo k'an dɛmɛ jogo dɔ de b'an dɛmɛ bon o t'an dɛmɛ fu dɛ yɔrɔ tubabu n'an ye san kɔnɔ 400 kɛ an k'olu ma ko olu y'an fɛ irisiw fana bɛ laban min ma an t'o dɔn donc don o don n'ala y'an bɛn ni den fasanw ye don o don parce que nanzara filɛ nin a mana i dɛmɛ cogo o cogo ni m'i yɛrɛ dɛmɛ nanzara b'i bila o nanzara bɛ intérêt de ɲini donc n bɛ fɛ k'o de f'i ye ka bɔ kuma la ouais bi yɔrɔnin fitinin dɔ fara ka kuma kan n y'o f'i ye n ko hali armée min filɛ nin ye européen bolo européen ka mɔgɔ ka fɛn dɔ faamu u ka tabiya de don u y'a développer de k'a développer ka bɛn n'u ka ko tiɲɛ ye bon n'i y'anw ta lajɛ an m'an ta développer an y'an ta fili de an y'a fili awɔ an y'an ta bila de donc an fana kan ka se
ka an ta développer n'an ka diɲɛ tiɲɛ de o de la i b'a ye i bɛ tubabuw ka fɛnw ye fan bɛɛ fɛ u ka blendew n'u ka telew n'u ka marifaw n'u ka rangers n'u ka vɛsiw mais e bɛ africain ka fɛn dɔ dɔn ko diɲɛ jamana bɛɛ b'a kɛ k'a sera ka développer ko diɲɛ jamana bɛɛ b'a kɛ i b'a dɔ dɔn fini don cogo la walima téléphone walima mun bien fɛn dɔ e y'a dɔn yan parce que africain tigɛlen n'u yɛrɛ ta la et puis nin fɛn in bɛɛ lajɛlen fana bɛ ɲɛɲinili de ko fɔ ɲɛ b'a la n'o tɛ militaire filɛ a ye min fɔ a ko la Russie ni France ta tiɲɛ de don Mali Russie bɛ dɔ former Russie bɛ malien dɔ former san dɔ la France bɛ dɔ former Amérique bɛ dɔ former olu mɔgɔw n'o formation bɛɛ hali ka fɛɛrɛ ɲɛnama dilan k'o dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan k'o mixer k'o fara ɲɔgɔn kan ka bɛnkan ɲɛnama dilan ka fɛɛrɛ tigɛ ka se k'u yɛrɛ ka kanw yɛrɛ lakana o ma se k'o kɛ o kɔrɔ t'a yɛrɛ k'u taara dɔnniya minnu kalan k'an bɛ dɔnniya ninnu lagosi la mais u ma dɔnniya ninnu bɛn an ka cɛ ma o de la i b'a ye tubabuw bɛ hali u ka teni dilan k'a bɛn u ka sigida kɛcogo de ma anw bɛ t'o teniw san ten k'a don ko parce que ko militaire kan ka teni don non an fana kan k'an ka teniw dilan ka bɛn an ka sigida kɛcogo de ma n'an b'a dɔn ko lakana fɛn min b'an bolo n'o t'u bolo an bɛ se k'olu labɛn cogo min na k'a bɛn diɲɛ lakana cogo ma an bɛ o lakana ten k'a bɛn an yɛrɛ la misaliya i n'a fɔ américain ka président mobili kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko BIT u ka président mobili tɔgɔ de ko lakalakatɔ président fɛn fɛn mana don a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ président jeli ye min ye o poche fila bɛ k'a kɔnɔ hali ni e de donna a kɔnɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ e poche e jeli fɛn fila bɛ k'a kɔnɔ ɲɛ b'a la donc olu y'a ye o de bɛ se k'olu ka président dɛmɛ mais est-ce que diɲɛ jamana tɔw b'o kɛ ayi olu fana m'o dabila ko parce que ko tɔw t'a kɛ donc an fana man kan tɛ k'an ta dɔw dabila ko parce que ko tɔw t'a kɛ la n'o tɛ kore datugu ninnu bɛɛ mais kore sɔrɔsimuso de cɛ ka ɲi ni sɔrɔsimuso kilan bɛɛ ni sini taw bɔra la ɲɛ b'a la donc bɛɛ b'i labɛn ka bɛn diɲɛ tiɲɛ kɛcogo de ma donc an ka ɲɛɲini fara an bolo kan parce que anw tɛ ɲɛɲini k'an bɛ kan de kalan n'i ye kan mɛn ka se ka kuma la a banna e ye mɔgɔ kalannen o de la b'u ko k'an ka mɔgɔ kalannenw miirila u yɛrɛ la o de la n delila k'a f'i ye n ko n'i miirila intérêt personnel la i ka indépendance personnelle ne kelen ka yɛrɛma hɔrɔnya i tɛ se ka jamana bɔ bolo la i b'a ye ne kelen ma gulo mɔgɔ la donc hali ni tɔw gulonna salam mais n'i miirila ka se ka jamakulu gulonnen bɔ o ka ɲi kosɛbɛ donc an ka ɲɛɲinini fara an bolo la an k'a kɛ an ka kanw na an ka diɲɛ ɲɛɲini diɲɛ bɛɛ mako fana bɛ ɲɔgɔn na o de la i b'a ye tubabu jamana bɛɛ fɛ maramafɛn sugu dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔ la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc an fana bɛ se k'olu kelenw dilan yan nɔ olu kalanw lana yan nɔ donc k'an taw fana lajɛ min bɛ se ka kurakuraya k'o fara u kan k'o don a la a tɛ tiɲɛ o t'a tiɲɛ o yɛrɛ de ye faamuyali ye donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka ja ninnu cari kosɛbɛ b'a dɔn bugu yɛrɛ ye fɛn caman fɔ bamanankan na mɔgɔ caman y'o fana faamu mais n'a tun ye nin fɔ tubabukan na dun ɲininkali t'o ye ok nin bɛ dansigi an ka bi émission na k'a fɔ ko a tɛna dan nin kelen ma don n'a nataw la kuma ni kuma an bɛna natɔ kana sigi ka masala i n'a fɔ an y'a kɛ cogo min na komi bi an b'a fɔ a kan bɛɛ don n'a nataw la inshallah